أعوذ بالله بسم الله والحمد لله القائل خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها اللهم صل على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله أمبادي تفسير في الله جباو نني أو أميجي كتنغين على في كبو شيطان دنغالين تورما كanga ko sinsin ka jujo ka bamban ka barkaya ni Allah ta'ala to barka mai ala min ko aka kira ma ko minelike jon bolo jagala ike usaniya ni ayi ka ubo nogola ko kana fulo saniya ame kishin nama dilala en fe ka ke kira nyon soro balika muallimul insaniya kira min kira adamadiya karamogoy abe adamadenw kanda kata ko de makuma be ka adamadenw bla ko la kuma be ko mi u ka jiyan hera nu ka Allah hara hera bi ala madila ala fe ala ke kishin na majidi kira inka na so dinge sanuma ani aka sahaba nyuma ani no fetu ba nyuma bela jeli ala ke nena wiyo jama kulu cela na mbore amba foka wali man don bi ni wati kuna ndina ama fili anga kalo belebele ay wati min bolo da wala saka kalo nyenamaya ka anjo yoro yira Allah sungalo belebele in kono TV shirfila sanfe aflani wati de kono special Ramadan ka wele bla dina jetro ma munu ya don no se ka mo wara la doniya o kana ange baruke ka blasra luke wala sange se ka sungalo in tono bo chukomi o hukumu kono bi anga mo welele o ye ambal mamsoyi ani anga malmatu Sayyida Aja Kulsum Jabi Sayyida Kulsum Aja ale ti mogo dogolenye ni TV shirfila sanfe sigida kacha ani aye baruke anka blasralu ke ngabi abina baruke anye feminka ode ye ambi wati mira kono ni ode sadaqatul fitr au zakatul fitr min jaga no ye minin jagai jaga mi ni ala kiraba ko anka shum baraji udlone no ko fanga boka di abina kuma anye o jaga inde kan jaga yere munedo qur'ana e mufo akola ala kiraba ka kuma no jumembe ni obseka fo zakat al fitr kola sabula islamia ka daluta yoro ni ndamadoy ima ikabo Allah ta'ala kuma nona gafistan ma inkono wal ma ala kiraba kuma nona ani anga dina jetro temene kuma nawla ami folibla ambala ka fo inali ajaranye Sayyida bismillah TV shirfila sanfe assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي بفضله تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أحييكم بتحية الإسلام الخالدة تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نشكر الله على استكمال شهر رمضان بالصيام والقيام ونسأله القبول والعفو عن التقصير ambade ankelen ko fe katangani ni alo tala fe ka bo shetane dangalen toroma amba sinsini alo tala to ko barka mai alami ndi badam ni nale di balaba o temalen ko fe ambal mawnina au belajeli ambi je ka alatanu ka alafu ka barkada an sollen ko fe Muhammadul Mustafa ka anaso dingo sanmo anaka sahaba kerenkerandum amba ufo ni islamia foli no de foli kami ni bidamne ni kisi ni nga chamanche ke hine ni nga labani barkai mamba dile alafe alaka kisi anaka hine anaka barka alako jidi alako dumi nene au kelingelina bela jelenka ambe ala defo ka ala tanuka ala konymando ala mi sona ka ni kalo yira ona ne hakila ni sigidaina salongo nyangma onye ala deli ko alaka ni kalo nyogana were yirana ni ala sona ko o nyogana were yirana fo anga sigi o kene kalo labana sigatala obitanu ni kumbo sabla nini au nyogana chama ne beno salongo ta ala yolu yirawlanga
ɲinɛta ala y'olu min di dɔgɔya mana an bɛ ala fo ka da o kan an badenw zakat al-fitri walima sadaqatul fitr arabukan na u b'a fɔ ko zakatul abdan an bɛ nana a kumakan walawalali ye diinɛ hukumu kɔnɔna na parce que an ka kuma yɛrɛ bɛ tali kɛ o de kan ale ye nɔnaya dɔ de zakala ala ye jaga min wajibiya silamɛw kan n'an ye tali kɛ kuranɛ kɔnɔna na ibn malik b'a fɔ an ɲɛna radiyallahu anhu imam malik afwan ale b'a fɔ an ɲɛna ala ka diɲɛ b'a ma ko ni ye ala ka kumakan jateminɛ wa atu zakat ko an b'a ye k'a fɔ ko zakat al-fitri bɛ don o hukumu kɔnɔna na o kuma na alakira fana ka kumakan sanumanw fana cɛ la an b'a ye k'a fɔ ibn umar radiyallahu anhu ale ko k'a ye kumakan dɔ minɛ ka bɔ alakira yɔrɔ la kisi nɛɛma b'a ma o kumakan ye jumɛn ye faradallahu sallallahu alaihi wasallam farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr sa'an min tamr aw sa'an min sha'ir ala al-hur والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة ابن عمر كوشكودي ala ka diɲɛ b'a ma a ko ala kira kisi nɛɛma b'a ma ko a ye faridayali kɛ silamɛw kan k'u ka jakatal fitiri bɔ jakatal fitiri min n'a kan ka bɛn sɔwali kelen ma ka bɔ tamuro la walima sɔwali kelen ka bɔ keninke la an balimaw ni yɔrɔ in na an bɛ hakililajigin dɔ kɛ walima an bɛ walawalali dɔ kɛ ni y'a ye tamaro nana ni yɔrɔ in na sabula o waati la o de kun y'olu ka dumuni ye o de bɛ sɔrɔ olu ka yɔrɔ la donc anw fɛ yan nɔ malo de b'anw fɛ yan nɔ ani ɲɔw ani kabaw ko ni zakatal fitri fana ko a bɛ wajibiya hɔrɔn kan ani jɔn kan a bɛ wajibiya denmisɛnnin kan cogo min na a bɛ wajibiya mɔgɔkɔrɔba kan a wajibiyalen don cɛ kan a wajibiyalen don muso kan kepi fana a kan ka bɔ de yani mɔgɔw ka taa selikɛnɛ na an badenw o tɛmɛlen kɔfɛ jakatal fitri yɛrɛ kuma jumɛn a donna silamɛya la kuma jumɛn a faridayara silamɛw kan jakatal fitri faridayara hijira san 2nan ala y'a faridaya silamɛw kan ka bɛn sunkalo kalo kɔnɔna na alhamdulillah seyda an bɔra k'i ka kuma ninnu mɛn wa an ye a faamu sisan i ye zakatal fitri yɛrɛ di an ma ala kuma nɔ ani alakiraba kuma nɔ na an mago bɛ min na sisan nin ye ka dɔ bɔ an ta la k'a di an ɲɔgɔnna wɛrɛw ma kodɔn jumɛn bɛ ye nin kɔnɔ faamu jumɛn de bɛ nin kɔnɔ min bɛ se ka lakali sabu ni ala ko k'a y'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ a kɛli kun dɔ bɛ a la min bɛ se ka fɔ hakilima ye ni ala ko fana a y'a to i b'a sɔrɔ fɛn dɔ fana bɛ se ka walawala a y'a to yen kɔnɔ hakilima bɛ se ka hakili donyɔrɔ sɔrɔ fɛn min na o kumana fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko hikmatu sadaqatal fitri aw falsafa kodɔn jumɛn de bɛ ye nin ko in kɔnɔ ustaz an b'a dɔn k'a fɔ silamɛya diinɛ tɛ kunfɛtɔ diinɛ ye an b'a ye k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala n'a fɔra an ka fɛn o fɛn kɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka hɛrɛ dɔ de b'a la an ka nafa dɔ de b'a la n'a fɔra fana ko k'i yɔrɔ ma an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn o fɛn ma an b'a ye k'a fɔ ko an ka nafa de b'a la an ka hɛrɛ de b'a la o kumana zakatal fitri nafa min b'a la ani hikmɛ min b'a la n'a ka d'an ye zakatal fitri an bɛ se k'a fɔ hiya zakatul badan wa tuhuratun lis-sa'im min al-lagwi wal-ism wa hiya shukrun lillah ala itimami siyam wal a'mali salihah fi hadha ash-shahr al-mubarak zakatal fitri an bɛ se k'a fɔ ko adamaden fari jagabɔnan de don jagabɔli yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ka a sanuya ani ka a tanga ka bɔ nɔgɔw ma an bɛ se k'a fɔ fana ko sanuyali de don sunna ye ka bɔ a ye jurumumisɛnnin min kɛ a ka sun kɔnɔna na a ye tɛnɛ ni fili ni ɲinɛ minnu kɛ a ka sun kɔnɔna na a b'a a sanuya ka bɔ o jurumumisɛnninw na an bɛ se k'a fɔ fana ko sadaqatul fitri fana ko barikadali de don ala ye sabula ni ala ye sunkalo daminɛ yira an na ni ala sɔnna ko o laban an ɲɛna fana an bɛ se k'a fɔ ko barikadali de don an ka baara ɲuman kɛlenw na zakatal fitri an bɛ se k'a fɔ a nafa dɔ ye
tutahhir nafsa as-sa'im min athari lak wal ism. Ina fɔ an y'a fɔ cogo min na a bɛ sunbatɔ ni de saniya ka bɔ a ye ɲinɛmisɛnnin minnu kɛ a ye fili misɛnnin minnu kɛ ka bɔ jurumisɛnninw na ka sun kɔnɔna na sunkalo kɔnɔna na ko a bɛ sunbatɔ saniya ka bɔ o la. A filanan na fana an bɛ se k'a fɔ zakat al-fitr tuksiru rahma bayna al-muslimin. A dabɔkun fana ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka nin silamɛya diinɛ ko hinɛ diinɛ de don ɲɔgɔn ladon diinɛ de don. Donc zakat al-fitr fana a bɛ kɛ sababu ye ka hinɛ cari silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O hinɛ carinin ye cogo jumɛn ye? N'i ye jateminɛ kɛ n'a fɔra sunkalo kɔnɔna na a fɔ ala ye sunkalo ɲuman yira an na ka na sunkalo bɔ yen nɔ ka seli di anw ma anw bɛ nisɔndiya la n'a fɔra k'a fɔ ko an balima dɔw bɛ dusukun kami kami la u ka baloko hami kama an b'a ye k'a fɔ ko o tɛ hinɛ ko fɔ. Donc ni zakat al-fitr nin bɔra k'a di fantanw ma an cɛ la an b'a ye k'a fɔ siga fosi t'a la hinɛ min laɲinina ani silamɛya dabɔra hinɛ min kama o bɛ sabati. O tɛmɛlen kɔfɛ tudkhilu surur fi nufusi fuqara al-muslimin. A bɛ nisɔndiya de kɛ ladon fantan minnu bɛ silamɛw cɛ la. Ala ye danni kɛ ala ma kayali kɛ fantan bɛ yen nɔ faman bɛ yen nɔ. O kumana ala ye se di min ma ala ye nɔgɔya kɛ min ye o bɛ dɔɔnin bɔ k'a di a balima sentanni ma siga fosi t'a la a bɛ a nisɔndiya de sabula a b'a jate a b'a miiri a b'a dɔn k'a fɔ o don kama k'a fɔ ko ja ne balimakɛ nin a mako bɛ ne na a hakili bɛ ne na a jan bɛ na. Donc ko nin ye zakat al-fitr nafa dɔ fana ye. O tɛmɛlen kɔfɛ tufshi rahma bayna al-aghniya wal fuqara. A bɛ hinɛ de cari fantanw ani faamaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn na? E k'a jateminɛ e ka étage ba jɔlen don e balimakɛ u ka so tugulen don e ta la a ka bɔgɔsoni tugulen don e ta la e ni ka denbaya bɛ siyɛ yira na e ni i ka denmisɛnninw bɛ ka défilé n'u ka bazɛnw n'u ka fini dagabanaw ye o kumana dumuni modèle bɛɛ lajɛlen bɛ e ka so kɔnɔ e balimakɛ danaɲɔgɔnkɛ min filɛ nin ye foyi ma sigi a daga foyi ma sigi ale ka so kɔnɔ dumuni ko yɛrɛ balo yɛrɛ seli don ale ka dala dumuni yɛrɛ t'ale bolo fiyewu i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na limaniya mana bonya cogo o cogo kuma dɔw setanɛ bɛ na ni wasiwasi ye i b'a ye k'a fɔ dusukun kami kami dɔw bɛ na i la a bɛ mɔgɔ hakili a b'i miiriya janya kosɛbɛ. Donc ne e y'i ka jaka ta k'a di i balimakɛ fantan ma siga fosi t'a la k'a fɔ ko hinɛ bɛ sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ bɛ cari aw ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ tugnil fuqara wal masakin ani su'al yawmal eid. A dabɔkun de ye fana mun kosɔn fantan minnu bɛ silamɛw cɛ la ani miskinɛ minnu bɛ silamɛw cɛ la ka olu kari ka bɔ deli ma seli don. N'a fɔra ko an ka ni ɲɔgɔnna diinɛba an ka silamɛya ɲɔgɔnna diinɛba hinɛ diinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ ani ɲɔgɔn makari diinɛ n'a fɔra k'a fɔ ko selidonyaba de la nin ɲɔgɔnna nisɔndiya donba la k'a fɔ ko silamɛ dɔw de bɛ ka bɔ kari kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ ka taa u silamɛ ɲɔgɔnw deli i b'a ye k'a fɔ ko o tɛ ko cɛ ɲuman ye. Donc ala ye nin wajibiya anw kan ko an ka sɛbɛn minnu ye k'olu ka dɔɔnin bɔ ka di u balima sentanw ma mun kosɔn seli don na u kariya ka bɔ deli ma. Alhamdulillah seyda sisan an ye nin faamu wa an ye an hakili donyɔrɔ sɔrɔ zakat al-fitr kunna sisan an mago bɛ min na a bɔ waati n'o y'a sanga ye a kan ka bɔ waatinin jumɛn de la coyi i kɛ walawala an ye ani fɛnɛ anw fɛ yan yalima dutigi bɛ se k'a bɔ duden bɛɛ tɔgɔ la parce que i y'a yira ko alakira ko k'a faridayalen don cɛ ni muso mɔgɔkɔrɔba denmisɛnnin jɔn hɔrɔn a bɛɛ kan o kumana fɛ dutigi ale bɛ se k'a bɔ a muso ni denw baarakɛdenw jɔn minnu b'a bolo a kelen bɛ se k'olu bɛɛ ta bɔ wa ou bien ni se yɛrɛ tɛ dutigi fɛnɛ ye se bɛ a denkɛ dɔ ye o bɛ se ka bɛɛ ta bɔ yalima o bɛ wasaka ko la wa. Alhamdulillah ustaz i n'a fɔ an y'a ye Ibn Umar ka hadisa tɛmɛlen na ko alakira ye yamaruyali kɛ de k'a ka bɔ ka bila khuruj nas lil eid ko yamaruyali de kɛra a ka bɔ sani mɔgɔw ka taa seli kɛnɛ na o kɔrɔ ye min ye
a kan ka bɔ de yani selikɛnɛ na taga waati cɛ mais dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ ka a bɛ daga i k'a bɔ yani selidon cɛ tile kelen ou bien tile fila mais min kanulen don min ɲinilen don min baraji yɛrɛ de ka bon o de ye yani i ka taa selikɛnɛ na i ka zakatal fitiri bɔ ni tile bɔra yani i ka taa selikɛnɛ na o yɛrɛ de laɲinilen don o de baraji ka bon ka tɛmɛ an ye min fɔ kan o tɛmɛlen kɔfɛ silamɛ a ka kan i furumuso ta bɔ i furumuso ka zakatal fitiri ani denw ani mɔgɔ fɛn o fɛn b'i ka mara kɔnɔ i ka baarakɛlaw sen b'o la i balimaden minnu b'i bolo kuma dakuru ɲɛ kelen na dɔrɔn mɔgɔ fɛn o fɛn b'i ka mara kɔnɔ a ka kan i k'olu ta bɔ o tɛmɛlen kɔfɛ fana dɔnnibagaw y'a yira k'a fɔ fana ko bangebaa fantan ni bangebaa b'i bolo ni ala y'a kɛ k'a fɔ se bɛrɛ t'u ye ko a ka kan i k'olu ta bɔ o tɛmɛlen kɔfɛ fana ni denw b'i bolo den minnu fana hali n'u kɔrɔyalen don n'a sɔrɔ se t'u ye ko a bɛ bɛn i k'olu fana ta bɔ i n'a fɔ an y'a fɔ hadisa tɛmɛlen na wajibiyalen don bɛɛ de kan a bɛ bɔ bɛɛ de tɔgɔ la denmisɛnnin fara makɔrɔba kan cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen de ka kan ka bɔ dutigi fana ka baara de y'o ye dutigi ka wajibi y'o ye. Alhamdulillah Seyda an b'i fo i ka nin walawalali la sisan an bɛna se fɛn min ma o de ye zakatal fitiri yɛrɛ anw fɛ yan an bɛ se k'a bɔ fɛn jumɛnw de la komi balo kalite ka ca anw fɛ yan malo bɛ yan pomme de terre bɛ yan kuw bɛ yan ayiwa kaba bɛ yen a sugu ka ca an bolo yan kosɛbɛ kosɛbɛ o kumana fɛ an bɛ se k'a bɔ balo jumɛn fɛnɛ na n'an y'a bɔ fɛnɛ o kumana fɛ ne b'a ye yan kosɛbɛ kosɛbɛ an caman bɛ taa an ta bila misiri la dɔw bɛ t'u ta bila alimami ka so yalima o y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye wa tari n b'a fɛ k'a fɔ zakatal fitiri yɛrɛ a kan ka di yɔrɔ jumɛnw de la. Alhamdulillah ustaz zakatal fitiri yɛrɛ a bɛ wajibiya a kan ka bɔ dugu balo la fanba yani dugu kɔnɔ balo min bɛ dun ka caya misaliyara anw fɛ yan nɔ Bamakɔ yan nɔ malo bɛ dun ka caya yan nɔ kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ fana ɲɔ fana bɛ dun ka caya parce que n'i ye jateminɛli kɛ i b'a sɔrɔ tilelafanaw la kiniw bɛ tobi donc surafana ni daraka ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko basi ni mɔniw bɛ kɛ donc an bɛ se k'a fɔ ko malo ani ɲɔ ko tawazunu bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan nɔ donc n'i ye a fila fɛn o fɛn bɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen bɛ wasa kɛ mais an b'a ye k'a fɔ ko min ka fisa n'i y'o bɔ siga fosi t'a la i bɛ baraji caman fana sɔrɔ donc an balimaw ka o faamuya o tɛmɛlen kɔfɛ an ka togodala kɔnɔnaw la an b'a ye k'a fɔ siga fosi t'a la min ka ca yen yɔrɔ la min bɛ dun ka caya yen yɔrɔ la o ye ɲɔw ye donc olu fana bɛ se ka bɔ ɲɔ la o tɛmɛlen kɔfɛ zakatal fitiri hakɛ fana hakɛ min laɲinilen don i n'a fɔ an ye a ye Ibn Umar ka hadisa tɛmɛlen na ko sɔ u ye jumɛn ye bamanankan na an ka mɔgɔkɔrɔbaw an b'a mɛn u da la ko sawale dɔnnibagaw ye dɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko o bɛ bɛn mude ɲɛ 4 de ma ko mude ɲɛ 4 fana ko bɛ bɛn kilo 2 ɲɔgɔnna ma kilo 2 jate ɲɔgɔnna ma mais an balimaw a ka d'a ye nin yɔrɔ in na an ka jateminɛli dɔ kɛ nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in na n tɛ ɲinɛ ustaz n bɛ n ka ustaz dɔ fo nin yɔrɔ in na n'o ye ustaz Yusuf Sidibe hakili b'a la an selen nin darisu in na a ye ka nin yɔrɔ in fɔ a yɔrɔ in ye ne fɛn kosɛbɛ parce que a ka kan an ka jateminɛ mɔgɔ caman b'a fɔ k'a fɔ ko mude ko o mude ɲɛ 4 ko a bɛ bɛn kilo 2 ɲɔgɔnna jate de ma mais n'i ye sumanw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko sumanw hakɛya tɛ kelen ye sumanw bonya tɛ kelen ye misaliya la n'i ye finikisɛ ta k'o jɔ ka kabakisɛ ta k'o jɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'olu tɛ kelen ye o cogoya kelen na n'i ye malo misaliya fana na n'i ye malo wusu ta ani malo kɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko malo wusu k'o ka fɛgɛn dɔɔni malo kɛnɛ in ka girin ka tɛmɛ a kan donc n'i y'olu bɛɛ lajɛlen peser kilo la i b'a ye k'a fɔ ko différence bɛ na don u ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka kan an badenw an ka hakili to nin yɔrɔ in na an ka janto nin yɔrɔ in na
donc mi ɲininen do min ka fisa sɔwale min fɔra komi a sɔwale min sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ni silamɛ ni sera k'i ka sumali kɛ n'o ye o jate kɔni ka fisa kosɛbɛ ou bien n'i b'a bɔ fana n'i ma ɲɛ k'i bɛna bɔ kilo fana na i ka a jate minɛ a ka yɛlɛn kilo kan dɔɔni parce que ni a fɔra ko kilo 2 jate an b'a ye k'a fɔ ko sumaw na n'i ye ɲɔ kilo suma kilo 2 suma k'o bila ka kaba fana kilo 2 suma k'o bila siga fosi t'a la k'a fɔ ko ben bɛ kɛ malotigi kan dɛ donc an kan ka jateminɛ kɛ nin yɔrɔ in na. Alhamdulillah Seyda an ye nin faamu sisan nka an ka ɲininkali laban halisa ale ma jaabi n'o de ye a kan ka di mɔgɔ jumɛnw ma ani an bɛ min fana fara o kan an y'a jateminɛ i ye mure hakɛ min fɔ sisan n'o de ye mudu ɲɛ kelen min kan ka bɔ malo la ou bien kaba la dugumɔgɔ dɔw bɛ yen walima mɔgɔ dɔw bɛ koron tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka balo suman ka taa di o temps bɛ gɛlɛya dɔw ma dɔw yɛrɛ fana bɛ hali n'u ye balo in suma k'u b'a di olu ka jamanaw yɛrɛ cogoya kama u tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka taa di o ma k'o b'a minɛ o kumana fɛ k'a lajɛ sisan ka valeur lajɛ wari la k'o wari hakɛ bɔ k'o ta ka t'o di yalima silamɛya bɛ se ka diɲɛ ni o fana ye wa sariya gafetigiw ye mun fɔ o ko la. Alhamdulillah Ustaz i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na zakatal fitiri yɛrɛ ale kan ka di mɔgɔ minnu ma i n'a fɔ an b'a dɔn cogo min na jaka kan ka di mɔgɔ nɔnɔya seki min ma waati n'a cogoya kama zakatal fitiri fana bɛ se ka di o mɔgɔ nɔnɔya seki bɛɛ lajɛlen ma mais dɔnnibagaw bɛ précision kɛ u y'a gɛlɛya k'a fɔ ko zakatal fitiri a dabɔkun ye fantanw de ye ani miskinaw donc a ka di fantanw ma ani miskinaw an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ taa di yɔrɔ dɔw ma an b'a fɔ o mɔgɔ ninnu ɲɛna k'a fɔ nin dabɔkun ye fantanw ani miskinaw de kama o tɛmɛlen kɔfɛ i ye ɲininkali min kɛ alhamdulillah parce que an b'a ye k'a fɔ kuma o kuma de waati bɛ changer kuma o kuma yɛlɛma kuraw bɛ don diinɛ kɔnɔna na donc siga fosi t'a la k'a fɔ i ye nin kuma min fɔ nafaba de b'a la n'o de ye zakatal fitiri n'a bɛ se ka bɛn a wari hakɛ ka di wa ka da kow n'a cogoya kan parce que i b'a sɔrɔ jamanaw bɛ yen nɔ hali n'i ye suman yɛrɛ bɔ k'a fɔ i bɛ taa di fantan ma i b'a ye k'a fɔ ko a mɔ minɛbaga tɛ yen nɔ donc i b'a kɛ cogo di donc dɔnnibagaw kɔni tilala ka taa tilayɔrɔ 2 la nin masala in na dɔw y'a bɛn dɔw ko ko a bɛ bɛn i ka a ɲɔgɔnna wari bɔ mais an ka imamba n'o ye imam maliki ye an b'a ye k'a fɔ ale banna ma kosɛbɛ ko laɲini min fɔra ko a ka kan an ka bɔ o cogo de la donc ni k'i b'a bɔ wari la ale y'a ye k'a fɔ ko o laɲini tɛ sabati donc ka ko fɔ a ka bɔ suman de la wallahu alam o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni sigida in na fana ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa ma an fana yafalen don bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ala deli ala min sɔnna ka ɲini kalo barikama in jira an na ɲinɛ ni ka a timɛ jira an na ala ka san wɛrɛ ta jira an na o fɛ ko kɛ cogoya kelen na k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka bato kɛlenw minɛ a kɔnɔna na an ye fili ni kuntala surunya minnu sɔrɔ ala an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma o la ka a ɲini ala fɛ fana a ka hinɛ an ka tagabagaw la a k'an yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden TV Sherifila lajabaw ne na obi jɛ ka foli ni waliɲuman dɔn ta ka di an ka karamɔgɔ ma ni o ye Malimatu Seyda Aja Umu Kulsum Jabi dɔnni ɲinina don cɛsiribagaba don a y'an ka wele jaabi Seyda an b'i fo an ka wele jaabili la i sarabi ala bolo ala kɛ hɛrɛ k'an ni ye k'an jidi dɔnni nafama caman na a da tura fɛn dɔ la walanda kɔnɔ ni o de ye zakatal fitiri yɛrɛ bɛ bɔ fɛn minnu na a da ser'o ma kaba bɛ a la malo bɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ anw fɛ yan a ye bamakɔ ta fɔ o kumana fɛ bɛɛ lajɛlen b'i ka sigiyɔrɔ cogo dɔn min bɛ dun aw fɛ yen kosɛbɛ o kumana fɛ a kɛ aw ta bɔ o la an bɛ yɔrɔnin dɔ fana kɔriya n'a y'a sɔrɔla fololi ko bɛ a la n'i tora k'i ta in folo i ka baraji bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'a fɔra seli sɔgɔmada fɛ
a y'a yira san k'a fɔ kodɔn belebele min bɛ ko in kɔnɔ k'o ye ka fantanw kari ka bɔ delili ma a don ni e taara kabajalan cɛ ka na di a ma o y'a bilalen baara wɛrɛ de la tuguni a kɛ t'o folo a kɛ taa mugu bɔ ka caya bɔ o de b'a to tuma caman ni sina k'a kɛ malo ɲuman ye siɲɛ kelen ka taa d'a ma i b'a ye i bɛ a lafiya kojugu ni maa min yɛrɛ tora ka hinɛ fɛnɛ ka dɔ da a kan nafolo fɛnɛ na maa ta kɛ taa ala fɛ o ka fisa ala ta kɛ to i fɛ ye nin kuma in kɔrɔ tɛ ko nin ye farida ye nin ye wajibi ye aw kan zakatal fitiri ma ninnu ɲini nka ninnu ye kɔrɔyali ye hakilimajɛ la an kɛ ko kɛcogo ɲuman na min b'a to an yɛrɛw dusukun bɛ lafiya sabula ala ko ten ko a tɛ ale ala ka dɔgɔya sɔrɔ fiyewu f'aw yɛrɛ bɛ min fɛ de a k'o di o kumana fɛ i tɛ min fɛ kana taa o kɔni fɛnɛ ta k'i bɛ o di mɔgɔw ma ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ala kira ko k'an k'a dɔn an ka sun baraji de dulonnen don fo an kɛ nin jaga in de o kɔrɔ nin tɛ fɛn denni ye dɛ i ka faransi taga walima i ka hiji taga mana dulon ko fo i kɛ papiye min ta o papiye tali o y'i ma wajibi ye sabula n'i m'o ta i tɛna taa hiji n'i dun ma taa hiji i bɛ jurumu sɔrɔ o kɔrɔ o papiye tali yɛrɛ bɛ k'i ma farida ye n'a sɔrɔ hiji y'i kan farida ye o kumana fɛ an ka sun k'o baraji dulonnen don o kɔrɔ nin tɛ ko denni ye bilen n'an y'a bɔ ala kɛ a minɛ an bolo ka seli ɲuman yira an na an b'a fɔ san ɲɔgɔn caman ala k'o di ne n'aw ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ka foli la kumaba di an karamɔgɔ ma sherif usman madani hayidara fo yan fo bangoni kuluju la ala kɛ hɛrɛ kɛ an ni a ye an b'aw bila yan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah